Inanaya ka lajɛ min bɛ ka kɛ yan ne nana yan ka 14 janvier fêter mais i y'a mɛn ko usine ba dɔ bɛ ka jɔ Segu kɔnɔ n ko ko n tɛ se ka segin ni mana lajɛ parce que président ka hami ye mun ye soldat kɛlɛminɛn kɔfɛ président b'a fɛ jamana ka u b'a fɔ ma ko autosuffisance alimentaire an ka se k'an yɛrɛ ta ka dumuni di an ka jamanadenw ma o de la ye ministre du développement rural ministre de l'industrie et du commerce ministre de l'élevage et de la pêche k'u féliciter ka prometteur fana féliciter parce que ale bɛ kunbɛ Congo a ye nafolo min sɔrɔ yan a nana investi Mali kɔnɔ pour que ka se ka ɲɛ sɔrɔ a taara Chine ka partenaire ɲuman ɲini ka na n'a ye n'aw y'a ye baara min bɛ ka kɛ yan a fanba a bɛ Mali la ka Mali baganw ka dumuni d'u ma ni bagan fara malo bɛ nɔnɔ bɛ sɔrɔ sogo bɛ sɔrɔ donc maliyɛnw bɛɛ bɛ se ka dun ka fa sabati o de ye président ka hami ye o de la n nana u fo k'u encourager n'u ye gɛlɛya o gɛlɛya min sɔrɔ u k'u adresser ministre la ni ministre se ka ɲɛnabɔ a b'a adresser premier ministre la an b'a ɲɛnabɔ pour que maliyɛn denw u ka se k'a dɔn président hami ye mun ye k'a dɔn k'an bɛ baara min na kɛlɛminɛn kɔfɛ président ka baara filanan o ye ka dun ka fa sabati Mali kɔnɔ an nana o de la k'u fo k'u waleɲuman dɔn ka ministre fana fo ministre de l'élevage ministre de l'industrie et du commerce ani ministre de l'élevage u bɛ jamana kɔnɔ pour le 14 janvier n'o tɛ u bɛɛ tun bɛ se yan o ministre de développement rural ale fana tun bɛ Kucala donc a tɛmɛtɔ don i y'a fara n kan ka na n'a usine lajɛ ka ninnu fo k'u waleɲuman dɔn ka barika da u ye bon courage.